Chabagari no mandre na zone zudo tu wado. Kone mana wala ni kale tu bole. Kone mana wagi dada la mandre alu tu bole. Kone kana jiri jali nyona na bhai tu bole.
kila segu. Soma lukoga puli kila. Pesa kila ni mwa lukoga puli kila soni segu. Orang yang berlama segu. Ye dogala pare ye wuya ye lo mana se lo mina. Obi je ka weji koro soni segu. Soni segu me ma soma ye lu ye nyu. Dozo ku bomna le soni segu hulbela. Ya wai ku bomna le soni segu hulbela. Jadi ku bomna le soni segu hulbela. Dia do ku bomna ku dia da punya kelembela. Dia bakal bangun mereka boleh kita ada punya kelembe. Muda salah dan muda kono kita kaya alu kita kono kita nanti buku mereka muda alu mereka. Ala kafir suku loro kasuku kudu kita kono numa kudu suku nisiku. Bunda suna bunda dela bunda suna bunda dela sama sama bani alamani. Soalnya suku. Nipade dulu, bibunya pada dulu, bibunya pada dulu, bibunya bibur bala, bibunya ada penjelasan. Dulu saya ini kilo itu muda soalnya suku, soalnya ini apa ini suku? Tidak semua. Masuknya suku bila kado mana kono, kamane dulu ini bola bola. Kado waso dulu ini bola bola, kado belu dulu ini bola bola, kado jitu dulu ini bola bola, kacau tahu maka musuh tahu maka desenu tahu maka mokau tahu maka soni sebu, ilmu saya mana done, soni sebu nena punya dulu ini bono, kita pergi di bono mameda pura nanti pasalnya dulu ini mau, jadi mana pergi mau ini jaga mereka menanggung ekelu, mereka boleh boleh jaga mereka ini naga yang mereka boleh buat semuanya terbuat di kono deh. Bagi kami orang berdiri lu berani dunia nyuma, mereka tu semua nyuma kami nak beli di rumah. Ni mana ni tu sini cahaya macam mana?
ni me anani nyimra to si je ulava abe ane kira kira ti balo ni nyamanja abe ane ko kana fe me balo nyone je abe ane ku kana ti balo ni nyamanja so ni se ko diploma ki diploma so ni se ko ki jo ro ne kamuru murundo nenna Koro kelenge koro so ni sewu so ni jingala bonde ni suro koro mane ko sama kane mane mo joyina siriya kurusiti nyina mamiyina na masiriya mamiyina ni so ni fanya faranya wa so ni sewu afole dale manyina na mandale manyina so ni sewu faranya wa ye afole furobala mure bayina nene furobala mure ba manya wa nene so ni tuki nganya wa so ni sewu kaji wali barokai koro so ni sewu ye kanso jamuna ngiso to kolla chiwa ko jamu so bi ni mune chamande banna Uabla lolo galobla lolo lo fello mbebrela sinitru lale je jamru samulale soni jinala ko nemma ko fena e burala igane so jila ji gangla ko jamamba e pare woni gale bra bone ma no ga ji imana so ne se ulla sumundala kana misiri so ne se ulla kana banyiri so ne se ulla iye ji so ne se ulla so ne bulanya ne suro boro Siri ko juwe kawala so ko ngate ba muri la chini mumu so ne ngale fa ma se fa so no so ne ngale fa ma se ba so no so ne ngale fa ma se dangu so no so ne ngale fa ma se kulula mini no Allah so ne ya do so ko ma me ka ye ko ma so ne so
depuis jour fana ne yɛrɛ karamɔgɔ sɔrɔ fana dara ne ma jansa mais sɔgɔli tɛ kun jansa parce que cɛcɛ n'i kɛra sɔrɔ fɛ ne b'i fɛ mais n'i ma kɛ sɔrɔ fɛ ne t'i fɛ kɛmɛ naani bɛ yen ka se kun jansa k'a wale ɲuman dɔn. Ko basa mana da jenne ma ka mo disa tuje ko malwarani aya soro blasi pakele ko ka so ni se ka mo ma ya jansa ka ka foro ya jansa ni ka ka dambe ya jansa ko ka to so ni se ku yere kaniko kaniko namra fama ne kuma tunne se mu fe ko ni marala ya dan so Alamadi. Mana kecuali ini nama mobil tam mobil. Ni akhirnya ini ye, we bega bekele mo. Mungkin naik watin doi. Fora dah bodoh berfikir. Kele pemu ye, mani joro. Mais ala ye bɛɛ da kɛ bɛɛ jɔyɔrɔ ye nɔ i bɛ jɔ i tila ka ɲibɔ mɔgɔ ta de fɛ ne se k'o tɔgɔ fɔ bɛɛ ni gɛrɛjigɛ soma min bɛ Buguni mara la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka kɔmɔtigiw fo ka dugutigiw fo bɛɛ fɔ se bana kuma la o fana tɛ cɛ sɔn su na n b'a sɔn bɔlɔbɔ don n b'a sɔn yen mais n bɛ 20,000 d'a ma sisan. Mana siga dana ka fɔ donsow ye ko ni kokow dan sɔgɔ ni ma dɛsɛ sogow la ko de cayara dɔɔni musaka ka gɛlɛn n bolo ne hali kurani ka marifa a kisɛ kelen a bilenni ye 2,000 ni 400 a kisɛ kelen o kelen 2,000 ni 400 a den 80 sɔrɔ ne kun yɔrɔ in na yan. Ko ne bɛ dɛsɛ sogo la ma dɛsɛ sogo la dɛ n tɛ se ka taa kungo la dɛ. Alimentaire wa kelen i dan sɔgɔ. Média mɔgɔw aw dan sɔgɔ média mɔgɔw. Jigiya bulon dala si pa kelen actuel média actuel média dala si pa kelen min dira o dira Buguni City ne ayiwa baasi tɛ o diyara n ye Seku ko k'a ye bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen kanu k'an ka bɛn kelen ma ko nafa foyi tɛ kɛlɛ la k'a bɛ fɛn dɔ fɔ aw ye k'a surunya dɔrɔn ko n'i ye furufuru yira n'a ye ka furufuru ta ka yala k'a gɛrɛ n'a ye yiranyɔrɔ la nin ye bamanankan ye dɛ ko min ta b'i ba sigiyɔrɔ la k'o b'a ka minɛn ko ka don so kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ye dan sɔgɔ o tɛ yala ye jigi k'a b'i sɔn bɔlɔkɔrɔ bɔlɔbɔ don ni Ala sɔnn'a ma ni Ala y'o jira an kɛnɛ la